Amalima cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba an minnu b'an da ye Mali kɔnɔ u ni Mali kɔ kan an b'aw bɛɛ fo dan tɛ foli min na an b'a fɔ aw ye ko aw ka émission plateau des stars nin y'a sigilen ye donc bi ta in tɛna nɔgɔya an ni an ka denmisɛnnin dɔw bɛ ɲɔgɔn bolo elle a une voix d'or ale ma nɔgɔn sa donc tɛ kuma n bɛna kuma d'a ma a b'a yɛrɛ fɔ an ye sisan. Voilà ma chérie, ça va? Ça va. Ah, toute belle hein? Merci beaucoup. Tu t'es sɛgɛrɛ ni fɔ ye? Sɛgɛrɛ foyi tɛ o la. Aw yɛrɛ b'a dɔn ni mɔgɔ n'i bɛ baara min kɛ n'a ka di ye donc c'est normal n'i bɔra mɔgɔw k'i apprécie. A banna pewu. Voilà. Wasa n'an tɛ ɲuman donc an tɛ kuma janya bilen an b'a fɔ i k'i yɛrɛ fɔ an ye. Bon ne ye Wasa Kulibali ye. Mɔgɔw ye n dɔn à travers l'émission Ministar. Voilà donc Wasa ye denmisɛnnin fitinin ye n bɛ ka commencer n yɛrɛ ka propre fɛnw créer sisan. D'accord. Voilà, après Ministar sisan Wasa bɛ dɔnkilida kɛ. Elle essaye de faire son album aussi. D'accord. Voilà. Faamuyali sɔrɔla o ko la sinon an bɛ fɛ ka ɲininkali min k'i la o ye de e yɛrɛ y'i yɛrɛ sɔrɔ dɔnkilida in kɔnɔ cogo di Wasa? Bon, depuis 2009 Wasa y'a yɛrɛ sɔrɔ dɔnkilida kɔnɔna na parce que depuis n ka dɔgɔn musique kun ka di n ye n tun bɛ n somɔgɔw ka télécommande de ta k'o kɛ micro ye donc n bɛ n t'o la n bɛ tila k'o piliw bɔ k'o ɲimi voilà depuis yen nɔ n y'a dɔn ko musique ka di n ye donc 2009 n ye émission Ministar ye j'ai voulu participer donc n y'a ɲɛfɔ n somɔgɔw ɲɛna u ma problème dɔ a la comme denmisɛnnin ko don donc n ye n yɛrɛ sɔrɔ musique kɔnɔ ten de pour que a tɔ ka développer kosɛbɛ. D'accord, faamuyali sɔrɔla o la comme i yɛrɛ ko ko 2009 o tɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ émission dɔ kɔnɔna la Ministar an bɛ fɛ k'a dɔn o wagati Wasa yɛrɛ tun bɛ ka jɔnni de ladege? Ministar wagati Wasa tun bɛ ka Dusu Bagayoko de ladege. Donc ça b'an profiter ka ɲininkali dɔ tɛngu i la. D'accord. Bi Wasa yɛrɛ ni Dusu Bagayoko ka relation ko bɛ cogo di de n'aw sɔrɔ u bɛ ɲɔgɔn kalama walima ni aw tununa ɲɔgɔn na de? Bon, n tɛ se k'a fɔ k'an tununa ɲɔgɔn na kosɛbɛ mais n tɛ se k'a fɔ aussi k'an bɛ ɲɔgɔn kalama kosɛbɛ. Voilà, mais contacti kɔni bɛ ani ɲɔgɔn cɛ mais c'est plus comme Ministar fɔlɔ wagati an tun bɛ cogo minnu na. D'accord. Faamuyali sɔrɔla o ko la. Donc Wasa an bɛna taa ni question ye sisan i pɛrɛnna question posera dɛ mais question yɛrɛ de bɛ ka nali. D'accord. D'accord. Mais Wasa an tɛ yɛlɛ ka di yɛrɛ ou bien o de ye sɛgɛrɛ ye ne yɛrɛ bɛna yɛlɛ daminɛ sɔɔni ye o tɛ ou bien yɛlɛ cogo tɛ kelen. Bon, parce que fɛn fila min bɛ yen i b'a sɔrɔ b'an bɔ ɲɔgɔn na kɛ fosɛtini ninnu kɛ o tɛ sûrement parce que caman b'a fɔ ko de ka d'u ye n'est-ce pas? Voilà. Voilà. Sinon an bɛ fɛ k'a dɔn Wasa yɛrɛ dɔnkilida yɛrɛ daminɛ san jumɛn yɛrɛ? À l'âge de 9 ans. N ye dɔnkilida daminɛ à l'âge de 9 ans comme n y'a f'i ye cogo min na Ministar de ye Wasa ka dɔnkilida tɔ bila sen kan quoi sigi sen kan plutôt donc depuis 9 ans n bɛ musique kɔnɔna la. D'accord, faamuyali sɔrɔla o la an bɛ fɛ k'a dɔn sisan nɔ n'a sɔrɔ Wasa bɛ école de la walima n'a ye kalan bila hali n'i y'a bila k'i to yɔrɔ min na walima n'i b'a la toujours n'i bɛ yɔrɔ min na i bɛ ka min kɛ nin wagati in na i k'o ɲɛfɔ an ye i ka kalanko taga siraw la. Bon, n avancera n nana fo 11e na mais depuis n ye DEF sɔrɔ j'avais l'intention ka taga INA la. Institut national des arts. Voilà, o kun ka di n ye mais n selen 11e na après n y'a ɲɛfɔ n somɔgɔw ɲɛna ko problème t'a la donc inchallah san wɛrɛ Wasa bɛ tila. Je suis en 3e année. Wasa bɛ tila INA la. Voilà comme ça. Donc i bɛ ka section jumɛn de kɛ INA yen nɔ? Session musique. Donc le ka di Wasa ye vraiment. Donc du courage, bonne continuation. Merci beaucoup. Voilà, Wasa an bɛɛ b'a kalama surtout en tant que jeune artiste dɔnkilida ma nɔgɔn an bɛ fɛ k'a dɔn Wasa yɛrɛ depuis i bɛ dɔnkili ko in kɔnɔ fo an bɛ wagati min na i ko bi i ye gɛlɛya fɛn fɛn sɔrɔ i k'i da don o la i ka ɲɛfɔli k'an ye o ko kan. Bon, comme on b'a fait cogo min na i mana kɛ diɲɛ fɛn o fɛn la gɛlɛya b'a la nɔgɔya b'a la. Effectivement. N ye gɛlɛya caman de sɔrɔ musique kɔnɔna la parce que Ministar bannen an ma mɔgɔ jɔnjɔn sɔrɔ min bɛ se k'a fɔ n bɛ occuper denmisɛnninw na n bɛ continuer k'u encadrer n bɛ u bila musique domaine kɔnɔna la pour que u ka style wɛrɛ dɔn min ni u degelen don min na tɛ kelen ye o ye gɛlɛya fɔlɔ ye en plus Ministar bannen ni sisan cɛ ni
i ma don groupe dɔ la ou bien ni somɔgɔ tɛ fɔlikɛla ye i ka avancer musique la c'est pas du tout facile o gɛlɛyaw bɛ yen ani n ye gɛlɛya min yɛrɛ sɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ o kɛra mɔgɔw ka rumeur de parce que ministère bannen 2009 2010 2011 j'ai entendu que mɔgɔw bɛ commencer la k'a fɔ ko wasa ye den sɔrɔ den bɛ wasa bolo voilà wasa kɔnɔma don question tun bɛ lisi kan voilà donc n bɛ n da don o kɔ la o yɛrɛ kɛra gɛlɛya juguman yɛrɛ ye parce que n'a fɔra à l'âge de 11 ans mɔgɔw bɛ ka commencer ka miiri ko i donna monde wɛrɛ kɔnɔna la ou bien i bɛ fɛn wɛrɛ c'est pas facile a kuma ni n y'a kuma mɛn a tun bɛ digina trop n yɛrɛ bɛ se ka fɔ musique yɛrɛ kɔnɔna la kuma kelen min ye n faga yɛrɛ a kɛra o kumaw de parce que n'i bɛ denmisɛnniya la ni mɔgɔw ye kuma dɔw ta ka taga f'i ma a bɛ traumatiser trop voilà o digira n kan a jouera n kan trop mais après n tilala ka hakili sɔrɔ comme âge commencera ka kɔrɔbaya et tout ça j'ai compris que bi bi in na ni tɔgɔ b'i la tɔgɔ tiɲɛ fɛnɛ bɛ i b'i sigi n'o ye dɔw tɔgɔ yɛrɛ tiɲɛna min ka jugu ni ne ta ye donc après j'ai compris voilà o de kɛra wasa ka gɛlɛya yɛrɛ fanba ye faamuyali sɔrɔla o ko la mais wasa n'i y'a mɛn gɛlɛya nɔgɔyaw nana dɛ an bɛ don min na i ko bi wasa dɔnkili ye porte minnu dayɛlɛ i ye et puis opportunité a ye minnu lase i ma i k'i da don o la fɛnɛ ka ɲɛfɔli kan tiɲɛ don musique ye opportunité ba de dayɛlɛ wasa ye parce que grâce à ça n ye connaissancew kɛ minnu fɛnɛ bɛ n ɲɛ minnu bɛ yen u ka esprit bɛ n ta ɲɛ pion n'olu commencera ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ en plus opportunité yɛrɛ min yɛrɛ jara wasa ye ni fɛn bɛɛ ye c'est que n ye mɔgɔ sɔrɔ groupe bɛ mɔgɔ minnu bolo wasa bɛ continuer ka chanter au groupe la o yɛrɛ de c'est grâce à ce groupe là que wasa commencera ka évoluer wasa commencera ka yɛrɛ ka propre fɛnw daminɛ ani musique kɔnɔna la fɛnɛ comme n y'a fɔ cogo min na vidéo fitinin kɛ ka di wasa ye n'i y'a ye bi an sera yan c'est grâce au mɔgɔw bɛ vidéo fitinin minnu bila statut sanfɛla la o bɛɛ kɛra fɛnba ye wasa ma a ye fɛn camanw lase ma n tɛ se k'a fɔ a ye fɛn ba lase ma mais a y'a to n ye mɔgɔw dɔn n ye connaissancew kɛ n bɛ fɛnw sɔrɔla n yɛrɛ ye sisan alhamdulilayi wasa komi yɛrɛ ko sisan an bɛ don min na i ko bi i bɛ ka avancer groupe dɔ kɔnɔna la an bɛ fɛ i ka groupe in tɔgɔ fɔ an ye o ni groupe in yɛrɛ voilà a ɲɛmɔgɔw fɛnɛ i ka dɔɔni fɔ an ye i ka taa jusqu'au fond des choses ok o groupe ye Mamadou Diabaté ka groupe ye le mari de Safi Diabaté. D'accord. Momo. Voilà. Olu de ne ta depuis 2015. Femme rom ne ko bi. Nolu de be barake ɲɔgɔn fɛ. Olu ka groupe sigilen do. Ana muso ka groupe do. Mais groupe tagalen ɲɛfɛ a yɛrɛ nana ye avantage be yen nɔ et tout ça. Donc groupe kɛra bɛɛ ta ye minnu bɛ participer a kɔnɔna la parce que a muso dɔrɔn tɛ dɔnkili da ne b'a da il y a d'autres artistes aussi comme Djeli Moussa et autres donc an bɛɛ b'o kɔnɔna la o groupe yɛrɛ de y'a to kosɛbɛ yɛrɛ wasa sera ka fɛn caman dɔn après ministère parce que ni mɔgɔkɔrɔbaw bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ effectivement minnu avancelen don n'i ye musique domaine kɔnɔna la ça sera plus facile pour toi i ka don monde dɔw kɔnɔna la exactement voilà donc wasa faamuyali sɔrɔla o la an bɛ fɛ k'a dɔn dɔnkili da ma nɔgɔ don o don i bɛ kuma dɔ de mɛn karisa ni karisa bɛ ɲɔgɔn na mais wasa yɛrɛ ni dɔnkilidala tɔw cɛla yɛrɛ bɛ cogo di bon alhamdulilayi foyi tɛ ne ni dɔnkilidala tɔw cɛ wasa kana kɛ tɔw ta yɛrɛ i ye fɛn fɛn ɲininka ko foyi tɛ yen ka sɔrɔ kumamisɛnninw bɛ ne ta tɛ tɔw ta ye i yɛrɛ b'a dɔn sisan foyi tɛ dogo Bamako effectivement n'o y'a sɔrɔ mankan tun bɛ ni mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ déjà réseaux sociaux sisan y'a sɔrɔ olu y'a kuma fɔ ou bien i tulo donna a kuma la cogo sugu dɔ la alhamdulilayi an bɛ yɔrɔ min na fo bi mankan tɛ wasa ni artiste si cɛ k'a daminɛ mɔgɔkɔrɔbaw kunda ka na n yɛrɛ ka génération na contacti bɛ ni bɛɛ cɛ en plus ni bɛɛ ka di d'accord bien voilà wasa ne yɛrɛ kɔni ne bɛ ko in dɔn bon ni ne kumara a bɛ fɔ ko ne bɛ kuma lajuguya donc déjà komi i yɛrɛ bɛ yan nɔ wasa kan yɛrɛ dɔw ko ni wasa mana dɔnkili yɛrɛ da dɔw yɛrɛ tɛ ne fɛnɛ b'a confirmer parce que ne y'i dɔnkilidatɔla la émission le nom c'est Plateau des Stars an bɛ yan nɔ an bɛ preuve yira mɔgɔw la ne kɔni n ta kɛ n y'a fɔ ye sisan nɔ an bɛna kɛ fɛnɛ avec preuve à l'appui wasa bɛna kan fili ni dɔnkili dɔ ye sans fo maliyɛn bɛɛ ka sunɔgɔ émission in layɛli tɔ la d'accord problème t'a la
Yemirila mama émission yemirila mama ayemirila mama émission yemirila mama mana corona dugu beyala beko plateau de star nyongonte mana tilebi dugu yala jama besona plateau de star wasako wachenyi alu nyongontemba. Bravo. Ayi wasani dong ninjara. Mais wasa yeres na gani dansera la tento. Ala ngata on problème tala. Comme émission ma ban folo. Problème tala. Ko into be ko fe. Inshallah. Voilà. Sano wasa ame fe ga don sano ibe dong li mununda. Iyere ibe sujet du mane aborder ga dong li nun kon nala. Bon, pour le moment, wasabi mununda. Jarabi sujet au ba kono. Bon, mama ba konnala woloba ini o chetim. Bon, do fene be studio la munu mabo folo. Mali fasabala et tout. Donc demsenu fene bala. Ani violence faite aux femmes. Exactement. Donc famille sur là ou là. Donc quand on ça te jarabi parce qu'on a tendance à voir mo chama bien no luka fembe ni album la mère de à fois elle avait jarabi. Donc ça n'a demsenia be et problème chama font en société qu'on a là. Et vous ni be miru là depuis ça non. Donc je pense que vraiment dans l'avenir ko ben non. Non, on a ni non il y a des plateaux de star animatrice hôtel. On ko fena wasa wele ala nete donc oui mara wasa no ka ala soda ou te voilà. Si on wasa me fait gardon en dehors de la musique, na so be bara wareke. Non. En dehors de la musique, na bara t'oublier la sou. Ouais, c'est faire rien. Mais projet au Bembolo parce que depuis nga droit maquillage fait nekadini. Donc peut-être à la teme ouais ça va salon da la inchallah. Donc mimi yera la yera do OK. Bon ma bitaike mais wasaka apparition chama meke. Wasere ka maquillage kele oni. Donc en la libre on mono be gan leni wati na ko préparer soni salon kura be daile. On ante kuma wasa on va continuer ni en question yi. Voilà. Et wasa ko surtout oh yere en tant que voilà jeune artiste, c'est pas facile. C'est pas facile. No betara enregistrement non ke walma demen ko o be draguer. Voilà ça non na sora io au situation sous vécu walma ni ma au vécu folo ou bien na sora ya vécu yere akoin kera chugum ne bise gi dado la nya fole gain. Tiens. D'accord. Mais dado ala. Ibaron artiste yere de sengeneno. Effectivement. Imana ke to wal ni ka gundoi. Iba soro do fene be no ikaduwe kojugu. Olu kunda chiano wasa egele ado soro. Parce que ali niya e wasa mena sira la producteur ou bien fenwere c'est parce que feno be no barala olu chemai kadni ni tara mo bulu barala anga avancer bara okum ne konna voilà mais ni fenwere dona la doron wasa ba ereta donc ni gele ado soro ulula chiano ni wasa bora wasa be draguer avano mais comme photo comme la muso de bese qui yera mine au koni nununa donc il y a pas de problème. Voilà famille sur là ola donc ami feka do ambe wakati mne ko bi na sura album ne be wasa bolo wal mani o ko be to na wasa gada do la kanya foli kan ay bon ami rom ne ko bi ma wasa maka album bo folo mais comme nya fi to mina abe sira là parce que déjà ni 5 morceaux de l'album follow. Exactement. Voilà. Donc Inch'Allah album Kourabe sera là. Nala sonama 2021. Moko wala ko donc. Donc restez connectés parce que coin Thomas Jambli en la libre. Donc wasa son Koura bora son makera son snap kera femme fait. Ça na comme wasa re bien. Son initiative nana wasa la chomna. Idée na fembe wasa ka dado son na. Son yere titri ko fena fonya 100 am sa famille sera là. OK. Ouais, c'est son idée sur Tokomina. Comme ya fi me inala. Donc donolan sigile. Dobe inala ko lamine.
fientɔ de don il est aveugle mais a bɛ ka d'a ye a ka to ka ani ne ka to ka répétition kɛ parce que n dɔnkilida kan ka d'a ye donc dɔ la an sigilen n ko a ma n ko Lamine n ko ne bɛ fɛ i ka bamanan morceau dɔ fɔ ten tɔ a ko ka bamanan morceau dɔ fɔ mɔgɔw ta wa ou bien jumɛn n ko ayi min mana na i yɛrɛ kun na i yɛrɛ bolo normalement bamanankan kan ka taga ni sira minnu ye n bɛ fɛ i ka dɔɔni fɔ o kɔnɔna la a ko ok donc a ye fɔli daminɛ n y'a lamɛn n ko Lamine est-ce que Jarabi son tɛ ɲa nin kɔrɔla la